L'Amérique jamana ka lasigiden sombe malla no ye ambassade o konna la cakeda be no ye centre américain mumbe ke o konna la sa o de ka anglican ka o kala maldenw kun ani Amérique jamana ni Mali yɛrɛ o badinyaw ka o sinsin o de hukumu konna la sa u ye kalan boloda ka ɲasin sifinakaw ma kala min ale be tali kɛ intelligence artificielle no ye bɔlɔlɔ siraw o yɛlɛmabolo kuraw ye ni ma caman yɛrɛ be o ta k'u yɛrɛ dɛmɛ ni dɔw fana b'a ta ka tiɲɛni kɛ Adama Kuyate n'ale ni centre o ɲama ye an ka lamɛn nin kalan bolodali an ni lajɛrɛ sigi sen kan parce que an tun bɛ fɛ ka Mali sifinnakaw dɛmɛ pour que u fana ka se ka kalan sɔrɔ an b'a fɔ min ma tubabukan na ko intelligence artificielle parce que bibi na n'i y'a jateminɛ intelligence artificielle a bɛ se ka kɛ ka baara bɛɛ kɛ a bɛ se ka kɛ ka musique dilan a bɛ se ka kɛ ka film tourner a bɛ se ka kɛ ka image bɔ a bɛ se ka kɛ ka baara kɛ fɛn caman kan donc n'a fɔra ko diɲɛ bɛ ka évoluer diɲɛ bɛ ka taa ɲɛ il faut que bɛɛ ka tugu évolution kɔ. Donc c'est pourquoi centre américain na a hakilina ta ka Mali denmisɛnnakaw fara ɲɔgɔn kan ka kalanku kun walasa u fana ka se ka caman faamu intelligence artificielle la o bɛ se ka k'olu ma sababu ye ka baara sɔrɔ a senfɛ ou bien ka baarada dɔ yɛrɛ créer a senfɛ. O la sa nin kalan in ni a kun cɛra kunu tarata nin tun ye a tako sabanan de ye o kɔnɔna la sa degeli karamɔgɔ n'o ye Mohamed Doumbia ye ale ni sifinnaka ninnu u ye kalan minnu kɛ a b'a da don o la ani nafa min yɛrɛ bɛ a baara la a b'a da don fana la k'o ɲɛfɔ an ye Mohamed Doumbia. Intelligence artificielle mun ye fɛn kura ye an ka dɔnniya kow la an ka bɔlɔlɔw kan fɛn dɔw mɔgɔw a b'a kuma fɔ don o don nka mɔgɔ caman t'a dɔn donc an centre américain farala ɲɔgɔn kan pour que ka se ka dɔnni fɔ mɔgɔw y'a kan k'a yir'u la a bɛ se ka fɛn minnu kɛ barisa technologie dɔ bi mun bɛ mɔgɔ dɛmɛ ko caman na dɔgɔtɔrɔw b'a utiliser mɔgɔ minnu bɛ bureau kɔnɔ baara la olu bɛɛ bɛ se k'a utiliser bɛɛ bɛ se k'a matarafa cogoya caman na donc an fara ɲɔgɔn kan pour que k'a yira an bɛ se ka mɔgɔw dege cogo min na u bɛ se ka ni fɛn kura in matarafa cogo min na a bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na don o don wa don o don baaraw la. Sifinnaka mɔgɔ 20 ani kɔ min ye nin kalan in kɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ nin kalan kɔfɛ u nisɔndiyalen don wa u bɔra fɛn caman kalama u ye fɛn caman kalan mun na se ka u dɛmɛ don n'a nataw la u ka baaraw o kɔnɔnaw la. Rukiya Sisoko an ka ale lamɛn. Ne bɛ se ka mun fɔ intelligence artificielle kan a ye yɛlɛma min don ne ka kɛwale la walima ne ye faamuyali min sɔrɔ a la fɛn min don a kun ne tun t'a si dɔn kosɛbɛ parce que ne tun bɛ ne mana sɛbɛnni minnu kɛ ne bɛ sɛbɛnni don a kɔnɔ a bɛ a corriger ka di ne ma mais à travers avec la formation n ye faamuyaliba sɔrɔ mun b'a to mun bɛna to n bɛ se ka baara caman kɛ n'a ye don nataw la. Nin kalan yɛrɛ kuncɛtɔ mun ye Marc Burel ye n'ale kɔni ye farafin jamanaw kɔnɔna la centre américain minnu bɛ Afrique de l'Ouest n'ale ɲɛsinen don olu kɔni lakɔlɔsili ma ale yɛrɛ y'a senfa ka na Bamakɔ ka nin kalan ninnu kɔni ka kɛ seere a kuncɛtɔ fana ka sɛbɛnfuraw k'o di kalanden ninnu olu ma. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.